Ambalima bamananga meno malikono ani maliko kan foli ani walimando be kata awkelenge na bela jelema aw bisimila aw ka dogo kun kibaru soroli un keneka kabala sanfɛ kalanso o kura kolomukarli kɛnɛ sigira sen kan tarata tɛmɛni sanfɛ kalanso yi a dɛmɛ ɲɔgɔnya wale a bɔra Sini jamana ni Mali jamana de la walasa a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dangɛnɛmaya musaka ko nasira fɛ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na Ali ani Sini jamana ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ n'a wolola dɛmɛ ta ko ɲɛsin an ka jamana ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sanfɛ kalanso belebele jɔ min bɛ kasabi bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 90 a n'a nɔnkanfɛn min labɛnna kabalakaw fɛ yen Kalabankoro commune na n'a bonya bɛ taa hectare 103 kɛnɛ la nin sanfɛ kalansoba in a yirala k'a fɔ ko a bɛ ekɔliden bayirika caman de ta don nataw la n'a baara bɛɛ lajɛlen kolobo karila an ka jamana kuntigi fɛ bi Mali kalanden bɛ tɔgɔ la Mali sanfɛ kalanden bɛ tɔgɔ la anw nisɔndiyalen don parce que a bɛ san 20 ni kɔ bɔ an ka association créée la Mali yɛrɛ université création ni bi cɛ a mɛnna génération minnu tɛmɛna anw ye u bɛɛ y'a ɲini u ka doléances la ko ka kalanso jɔ Mali écoledenw ye ko ka classe jɔ o classe ko manqué bɛ Mali étudiants na bɛɛ y'a fɔ wa alhamdulillah a kɛra anw tile la o nisɔndiya de b'anw na an b'a dɔn an kɔrɔw y'a ɲini a kɛra anw tile la donc bi anw nisɔndiyalen don filanan ye mun ye an b'a dɔn baara min de don sɛgɛ de kɛra k'a kɛ donc anw fɛnɛ jɔyɔrɔ ye mun ye a ko la an b'o kɛ a fɔlɔfɔlɔ ye ka yɔrɔ baara kɛ yɔrɔ minnu baara ye yɔrɔ in entretien ye k'olu dɛmɛ ka entretien kɛ parce que anw de bɛna si a la anw de bɛna kalan k'a la donc a marali ɲuman o bɛ anw de ka faveur la anw minnu baara de kɛ anw fɛnɛ b'a fɔ minnu ye Mali dɛmɛ ka kɛ notamment Chine o ni Cɛ o ni Baraji u y'a kɛ Mali ye anw de y'a bénéficier an ka génération de y'a bénéficier terrain b'u ni an ka jamana cɛ an fɛnɛ b'a ye an y'a dɔn bi u ye fɛn kɛ Chine ma u ye dɔ kɛ anw ka développement la u y'u jɔyɔrɔ fa donc o fɛnɛ bɛna to anw kɔnɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn faama minnu y'a baara daminɛ président bɔra ka fɔ salle kɔnɔ sisan an ye a fo fama tɔ bɛɛ tɔgɔ la parce que an b'a dɔn dɔw y'a initiative ta sani ale ka na ale nana ka na dafa ani ci anw y'a fo dɔw fɛnɛ ye nin yɔrɔ ninnu ɲini ka ko anw ye anw bɛ ka kuma minnu tɛmɛna minnu bɛ yen an bɛ ka kuma bɛɛ de tɔgɔ la an fɛnɛ bɛ ka fo hali minnu tɛmɛna o fɛnɛ tɔgɔ la foli bɛ s'u bɛɛ de ma u ni Cɛ ni Baraji Maliko la an fɛnɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an b'o dɔn ni Ala sɔnna ma an b'o dafa o kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana ale ni Sini jamana depuis lawale la u kɛlen bɛ ka badenya sira sinjiya sira ani baaraɲɔgɔnya sira taama u ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani wagati Sini jamana sanga ni wagati a bɛ dɛmɛbaw kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma pɔnjɔ b'o la balontan kɛnɛ a n'a ɲɔgɔnnaw caman Sini ka lasigiden min bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Sini cɛ ko bila ko tɛ sabula ko baw caman tɛmɛna ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dɛmɛ ta siraw fɛ wa k'a dalen b'a la k'a fɔ ko kalanso min jɔlen filɛ nin a na kɛ sababu ɲuman ye ka ɲɛsin Mali sanfɛ kalanso denmisɛnw ma don nataw la yaasa u ka kalan kɛ hakilisigi ani lafiya kɔnɔ a kɔrɔfɔ laban ye mun ye o ye ka welewelekan de da kalandenw yɛrɛ ni baara de dilen anw ma o kɔrɔ kan k'an cɛsiri a fɔlen don ko Mali kalanso ko Mali kalandenw tɛ kalan kɛ ko salaya bɛ Mali kalandenw na ko niveau tɛ Mali kalandenw na nka ni ne kumana u b'a fɔ de ko parce que ne bɛ ka Mali kalandenw défend ne y'u ka défenseur ye nka ne fɛnɛ hakilina ye ko wɛrɛ de ye o ko la ne kun ko de o Mali kalanden tɛ condition ɲuman de la mun bɛ se k'a to a bɛ niveau sɔrɔ ne ye o de fɔ bi n'u ye condition dɔ di mun b'a to an bɛ niveau sɔrɔ baara tɔ b'anw de bolo donc an k'an jija kuma min fɔra a ka kɛ nkalon ye kana kɛ tiɲɛ ye nin b'an bɛɛ ko salle nana laboratoire b'a kɔnɔna na bibliothèque b'a kɔnɔna na a tɔ bɛ sara la ka na an k'an jija san 5 ɲinan kɔ nin jɔyɔrɔ ka ye excellents ka bɔ nin facultés kɔnɔ mɔgɔw ka bɔ nin facultés kɔnɔ u ka taa compétition kɛ sous-régional kɛ a ka ye k'a fɔ non Mali écoleden dɔ b'a kunkolo la ani mun bɛ ka fɔ o tɛ kelen ne bɛ wele kan min lase o y'o ye a ka laseliw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko nin y'a tako fɔlɔ ye wa ko tako filanan k'o bɛ nali min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin kalanso kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalanso o jɔ k'o di an ka jamana ma a ye maliden bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ n'o kɔrɔfɔ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kuntigi Ibrahim Boubacar Keïta a n'a ka minisiriw bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nin baara in kolobo karili la bi ka taa ka di an ka jamana ma wa jamana kuntigi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a kɔni y'a yira k'a fɔ ko Mali ni Sini cɛ ko teriya sira de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani badenya sira k'a bɛ Sini jamana ɲɛmɔgɔw k'a b'u fo u ka wuli ka jɔ la ka ɲɛsin an ka jamana ma sanga ni wagati wa ko bi sanfɛ kalansoba in min jɔlen filɛ ka di an ka jamana ma Sini fɛ k'a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye ale nisɔndiyara nin na kosɛbɛ a ye bonyamasegin foli a y'o ta ko ɲɛsin Sini jamana ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka lasigiden min bɛ an fɛ jamana kɔnɔna na a y'a yira la k'a fɔ ko Mali tɛ ɲina nin kɛwale ninnu kɔ bari sabu k'a da kan fɛn min don a bɛna nafa min ɲa Mali jamana kɔnɔdenw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanko ta siraw fɛ k'o barika ka bon kosɛbɛ jamana kuntigi
a nisɔndiyalen kalandenw ye bonyamasegi foli k'u ye k'a yir'u la k'a fɔ jamana ka siniɲɛsigi o jɔlan u ye wɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnin u k'a ladon k'a ɲɛ k'a matarafa ni ka jamana ɲɛmɔgɔw k'olu kunkɔrɔtanen kalan dɔɔni ani yiriwa ye min bɛna kɛ sababu ɲuman ye an ka jamana ma don nataw la. don kɛrɛnkɛrɛnnen min taara diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ kasara kunbɛ don ye journée mondiale de la protection civile o bɛ bɛn arabadon ni tɛmɛnen de ma a dakun bɛɛ lajɛlen ka se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan cogoya min na kasaraw olu bɛ se ka kunbɛ cogoya min na an ka ɲɛmadaw sɔrɔlenw fɛ. kɛrɛnkɛrɛnnin min talen don ka ɲɛsin lakana tigilamaw n'an b'u wele ko protection civile n'o ye marisi kalo tile fɔlɔ san o san ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani ka tɔnba min bilalen bɛ ka ɲɛsin lakana hokumu ma n'o ye organisation internationale de la protection civile n'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ ka buna adamadenw u n'u bolofɛnw k'u lakana sanga ani wagati ka tila k'a yira jɔyɔrɔ min b'u la ani u ka wulikajɔ bɛnnen bɛ fɛn min ma k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnin in kɔnɔ. bi don in komi a bɔra kalama diɲɛ protection civile bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o ye premier marche de suganti ko an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ protection civile tɔgɔ la mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fan bɛɛ don jamana fɛn fɛn bɛ protection civile la o bɛɛ ko de don ɲinanta hukumu kɛra jumɛn ye ko kasara kɛlɛla bɛɛ ka fara protection civile kan pour que kasaraw kunbɛn donc o de bɛ kɔnɔna na an bɛ o kɔnɔna na bi o ci kɔnɔna na bi min b'a to fɛn fɛn bɛ yen gouvernement baaraw ONG société civile presse ani mɔgɔ sugu min yɛrɛ ka baara bɛ bɛn kasara kɛlɛli ma olu de bɛ fara an kan bi yaasa an ka hakili jagabɔ kasara bɛ kunbɛn cogo min k'o ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ k'o siraw tɔgɔma ɲɔgɔn fɛ an b'o don de kan bi bilasirali la an ka ɲɛmɔgɔw y'a fɔ cogo min na taamasiyɛn dɔw de dilen don an ma sira dɔw de dilen don an ma an kan ka baara kɛ min kɔnɔ o kɔnɔna na an ye yɔrɔ dayɛlɛnw kɛ yaasa mɔgɔw ka se ka na ka don protection civile structure kɔnɔ fɛn mun bɛ yen baara mun b'an bolo ka kɛ an k'a ɲɛf'u ɲɛna ekɔlisow la ka taa kalanw kɛ denmisɛnninw kun kasara kunbɛn cogo la ani conférence de presse organisé len don université la donc baara caman bɛ yen bi an ye mun boloda donc an ka laɲini ye min ye comme an bɔra k'a fɔ cogo min na mɔgɔ bolo kelen tɛ bɛlɛ ta kasara kunbɛnni bɛɛ de ka baara don donc o kosɔn fara bɛ kɛ an kan bi an ka hakili fara ɲɔgɔn kan société civile o presse o mɔgɔ fɛn fɛn hali hakili ɲumantigiw mun bɛ se ka dɔrɔmɛ kelen di an ma o mun bɛ se ka dɛmɛ d'an ma hali n'a kɛra ladilikanw ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka se ka kasaraw kunbɛn o laɲini de b'an bolo bi k'a lase bɛɛ ma yaasa mali an bɛ se ka tanga kasara ma cogo min kasara ye fɛn min ye an tɛ se ka tanga ma mɛ an b'a kunbɛn cogo ɲuman an bɛ se k'an labɛn k'o makɔnɔ n'a nara yaasa a tiɲɛniw ka nɔgɔya an b'o sira de kan bi. diɲɛ seleke naani ka nin kuluba in n'a carinin bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ san o san u ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnin hokumu kɔnɔ u bɛ barodalasigiw kɛ ka bilasiraliw kɛ ka ladilikanw di sirabakan kasara ani masiba minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ olu kunbɛncogo ani n'u nana u ka kan ka furakɛ cogo min na o bɛɛ lajɛlen bɛ fɛsɛfɛsɛ nin don kɛrɛnkɛrɛnnin kɔnɔ. bi ye protection civile mɔgɔw ka donba ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na protection civile de bɛ nin don in kɛrɛnkɛrɛn ka hakili jagabɔ kɛ ka taa protection civile ka baara cogoyaw ma o baara ninnu kɔnɔna la an bɛ ladilikan caman di mɔgɔw ma jamana yɛrɛ b'an dɛmɛ ni dɛmɛsira caman ye ka minɛn caman d'an ma i n'a fɔ salon san tɛmɛnen in na an ye minɛn caman sɔrɔ dɛmɛ sababu la ka bɔ an ka ɲɛmɔgɔw yɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw ye dɛmɛw kɛ mais ɲɛmɔgɔw ye belebeleba de kɛ donc ɲinan fɛti in na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ diɲɛ fantan naani protection civile ɲɛmɔgɔbaw y'a yira cogo min ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka protection civile dɛmɛ kasaraw kɛlɛli la o ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ farafin jamana fara farajɛ jamana kan o de ye ɲinan hakili jagabɔ ye bɛɛ lajɛlen ka fara protection civile kan k'a dɛmɛ kasaraw kɛlɛli la. an b'a yiraw la k'a fɔ ko lakana tigilamɔgɔw ka nin don i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ka ladilikanw di ani bilasiraliw yaasa ka maaw ladɔnniya u ka baarakɛtaw an'u ka wulikajɔw la o kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2000 ani san 16 san mali lakala tigilamɔgɔw u ye wulikajɔw caman kɛ wulikajɔ min senfɛ u ye accident 114 ni 972 min senfɛ maa 988 olu de bɔnɛna u nin na k'a sababu kɛ kasara jugu ninnu ye lakana tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko maa 21 ani 389 olu de jogina k'a sababu kɛ sirabakan kasaraw ye n'o bɛ t'i jɔ maa 12 ni 343 minnu sɔbɛkɔrɔ jogina kosɛbɛ k'a sababu kɛ sirabakan kasara ye.
jɛkulu min bɛ wele ko Conseil national de la société civile u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan u ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka kunnafoniw tɛmɛ Mali jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔ cogoya min na u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ o la an ka ɲɛjɔ sɔrɔlenw na. Maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do jamana kɔnɔna ma ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen do kɔkanna ma kɛnɛ in sigira sen kan walasa k'olu de ladɔnniya an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ. Conseil national de la société civile jɛkulu in ye kɛnɛ sigi o de kama walasa k'u ka jɔrɔnakow yira. Conseil national de la société civile u ka wulikajɔw bɛnnen do ka jamana kɔnɔdenw ni jamana haminako ta k'o k'u kunkanko ye walasa ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan o gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli ka ɲɔni ka bɔ yen cogoya min na. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana tɛ se ka lasigi jamana tɛ se ka respect sɔrɔ jamanadenw bɛ se k'u hakɛ sɔrɔ ni société civile ɲɛnama t'u kɔ. Société civile maliyɛn do a tɛ se ka kɛ société civile ɲɛnama ye maliden n'i y'a compter a kelen a fila a sabanan bɛ Mali la an maliden minnu bɛ Mali kɔ kan an de bɛ wari lawa Mali jamana kɔnɔ ni k'a ye bi kabini problème daminɛ na 2012 ha bi guerre civile ma kɛ Mali kɔnɔ an maliden minnu ye kɔ kan an ka dɛmɛli an ka famille ma o do k'a kɛ ha bi an bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya an bɛ se conférence presse kɛ minnu bɛ an bɛ se k'u lanuya an bɛ baara min na donc u y'a dɔn k'a fɔ u ye hakili sigi an ka représentation au sein de la société civile, on l'assume en tant que nous, en foito na sera ou que problème. Ils sont représentés valablement et ensemble en un programme Minketo, Inch'Allah, bébé na herosoro, bébé bisawa akona. Parce que la société civile kabara est miée, que les civils du Mali ayaka hakesoro, aye damu, akankata yoromina, abe wuli kataye, aba feka ene mo mbidje ou kadje, kasoro ama siran, ama hami. Ni jɛkulu in ka ɲɛma ka fɔ la ko an bɛ don min i n'a fɔ bi daden kuma tɛmɛna waati sera bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa Mali jamana bɛ bɔ nɔgɔ la a ka dantigɛlikanw na a ye waleyaw kɔ wulikajɔ caman minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ ni waati tɛmɛnen ninnu na an y'a kɔlɔsi parce que an ye réunion caman kɛ an ka jamana taabolo kan parce que fagali bɛ ɲini sabali cayara a san jɔlen ye sisan kɔni fagali bɛ ka caya don o don n'an kunna an b'a mɛn k'a fɔ dɔ fagali kɛra yɔrɔ dɔ la o tɛ nɔri ko ye mais kabila yɛrɛ sisan de u dɔnna ka fagali kɛ ka bɛnbaliya jira o y'an jɔrɔ kojugu an fana ko il faut que an ka a jira k'a fɔ an ka jamana ye ka cogoya bi a ma an ɲɛfa a ma nimisi wasa il faut k'an ka jira k'a fɔ an danna minnu na ka fanga d'u ma u ka dɔ fara u ka lakana kan pour que nin kɛwale kura minnu dɔnna ko la o ka se ka da sira la parce que n'a ma dan sira la o y'an ka jamana yɛrɛ citɔ de o de y'a to an ye nin déclaration kɛ k'a jira k'a fɔ min kɛra Kɛmasina ko an bɛ dugawu kɛ banbatɔw ye an b'a ɲini Ala fɛ fana minnu joginna u ka kɛnɛya k'a jira fana k'a fɔ ko an ka fanga an danna minnu na ka fanga d'u ma u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan parce que nin ko in tɛ se ka taa ɲɛ a ka dan sira la an yɛrɛ f'an ka fara olu kan pour que k'u kunnafoni u kan ka kɛwale minnu kɛ pour que ka se ka sabati donc an ye weleli bila bɛɛ ma bɛɛ an citoyen wo gouvernement wo parti tɔn ninnu wo bɛɛ lajɛlen an k'an cɛsiri pour que an ka jamana ka to an ka jamanaya la. Conseil national de la société civile u ka nin kɛnɛ in sigili kɔfɛ baara bolodalen camanw de b'u bolo walasa ka sɛgɛsɛgɛliw boli Mali jamana kunkankow kan k'o bɛɛ lajɛlen sidɔn walasa ka fɛɛrɛ kɛ ka fura ɲini olu la.
o jɛkulu kelen Conseil national de la société civile u ye taama kɛ ka ɲɛsin Masina marabolo ma Masina kɔnɔ u taara ka taa duwawu don de kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ fatulu ye ka sanga ni fɔɲɔgɔnko donni ye yenkaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka ɲɛjɔw sɔrɔlenw na forobatɔn ka ɲɛmayaso maa dɔw yeli Masina dugu kɔnɔ n'o ye Conseil national de la société civile ye o bɛ tali kɛ gɛlɛya minnu tɛmɛna bagamarala dɔw ani sɛnɛkɛla dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mun kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na forobatɔ maaw ka laɲini ti dɔwɛrɛ u ka taama in sen fɛ o de ye ka taa u ka duwawu don ani tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bina ɲɔgɔn faamuyabaliya in sen fɛ ani o tɛmɛnen kɔ u ka se ka ladɔnniya sababu jumɛnw nana ni gɛlɛya ninnu ye. Conseil national de la société civile u ye délégation de bila ka na Segu marala précisément Masina ani Ɲɔnɔ u y'o bila ka na non seulement u ko an kana duwawu kɛ yaadi mun kɛr'u bolo banni mun kɛr'u bolo an ka duwawu k'u ye société civile bɛɛ tɔgɔ la ka tila ka faamuya ɲini fana mun de kɛra sababu ye ka ni yaadi se u ma an nana faamaw y'an kunbɛ ɲɛnama u ye an bisimila k'a ɲɛ ka fɛn caman f'an ye mun tun tɛmɛna Masina kosɛbɛ an nimisi wasara kosɛbɛ parce que fɛn caman tun bɛ ye k'a to Bamakɔ an tun tɛ faamuya sɔrɔ a la parce que kuma cayara kosɛbɛ dɔw y'a fɔ a bɛ tan dɔw y'a kɛ tan sisan an nana an ye faamu yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ mun y'a kɛ kɛlɛ kɛra fan fila caman cɛ la an y'o faamuya sɔrɔ kosɛbɛ donc an nimisi wasara n'Ala sɔnna an bɛ sigi Bamakɔ n'an taara minnu y'an bila ka na mission la an b'a an ka compte rendu f'u ye donc mun kan ka fɔ u bɛna mun kan ka kɛ a ko ɲɛ bɛ olu de bolo. kunnafoni minnu sɔrɔla Masina dugu kɔnɔ olu ye a jira k'a fɔ ko ɲamili maaw bolo ŋunuŋunukanw ka taa se maaw tɔlɔmini ka don dawɛrɛw fɛ olu de kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya ninnu ye forobatɔ maaw ka nin wulikajɔ ye n'a bɛ fasoden ɲumanya kofɔ a kɛra baaraba ye mun diyara ye marabolo ɲɛmaaw ye. kuma ne ko sa ko min ye Masina sɔrɔ ne b'a fɔ ko min ye Mali sɔrɔ parce que a ma Masina kelen sɔrɔ a ye Mali bɛɛ sɔrɔ u nana duwawu don na a diyara n ye a bɛnna an ma an b'a ɲini masa Ala fɛ u nana ni ŋaniya min ni duwawu minnu ye ka ɲɛsin an ka banbaatɔw ma Ala ka u dayɔrɔ sumaya Ala ka minnu joginna Ala ka lafiya di u ma wa surtout an ka duwawu yɛrɛ min ye o ye Ala ka jamana in kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma an ye min ye Masina ye an b'a dɔn donc an b'a ɲini Ala fɛ ale min ye ko bɛɛ latigɛbaa ye Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. welekan wɛrɛ tɛ ne bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma ni bɛn ni kelenya kuma tɛ min kɛra nin ye ɲɔgɔn faamuyabaliya don ani kuma tacogo de bi na ni nin n'a ɲɔgɔnnaw ye an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ni ko wulila a kɛra nin ye a kɛra ɲɔgɔn wɛrɛ ye an ka sigi an ka kuma an ka ɲɔgɔn ɲininka tiɲɛ na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna tiɲɛ tɛ dajeni ko kɛra cogo cogo a y'a sigi a k'a fɔ balimaya kɔnɔ mais Ala barika la a bɛ ɲɔgɔn faamuya. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya minnu tɛmɛna Masina dugu kɔnɔ février kalo tɛmɛnen a kɛra sababu ye maa 689 olu k'u sigiyɔrɔw bila ka bɔ Masina ka taa Ɲɔnɔ dugu kɔnɔ o de y'a to forobatɔ maaw ka nin taama in sen fɛ u y'a kanu u n'u dɔw ɲɛ ka da ɲɔgɔn kan. Mali jamana ani OIM ka dɛmɛɲɔgɔnya kɔnɔna na maliden minnu sigilen kun don Libi jamana kɔnɔ olu la 163 olu sera ka Mali jamana lasɔrɔ alamisa don u bisimilala an ka pankuru jiginyɔrɔ de la Bamakɔ an ka ɲɛjɔ sɔrɔlen ninnu na. An ka Mali jamana den minnu kun sigilen don Libi n'u donna an ka jamana kɔnɔ u kunbɛnna an ka minisiriso fɛ min n'ale ka caw ɲɛsinen don Mali den minnu sigilen don jamana wɛrɛw la olu ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye ministre des Maliens de l'extérieur ye ka fara protection civile kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ ni maliyɛn ninnu ye Mali jamana lasɔrɔ ni avion min ye o ye nouvelle RA 320 n'i ye nin jamakulu ninnu lajɛ minnu bɔra Libi ka don Mali jamana kɔnɔ u bɛ tali kɛ cɛw musow ka fara denmisɛnninw kan u ka avion sɔrɔ ka don Mali jamana faaba kɔnɔ o kɛra ni jɛkulu dɔ ka dɛmɛ ye min n'a bɛ wele l'Organisation internationale pour les migrations n'o ye jɛkulu ye min ka baara ɲɛsinen don tungarankɛw dɛmɛli ma n'i ye nin tungarankɛ ninnu ka gɛlɛyaw ta k'a lajɛ u ye min ye u ɲɛ na Libi o donnen an ka Mali jamana faaba kɔnɔ a kɛra nisɔndiya koba y'u ma. An nana ka bɔ Libi Tripoli gɛlɛya bɛ yen u bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn yen nɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o baga mɔgɔw ma u bɛ taa mɔgɔw attaquer u ka so bandiw cayalen don sɔrɔdasiw ni polisiw bɛɛ kɛra bandi ye
u t'a mɔgɔw ta otage la u b'a fɔ f'i ka 60 waa 100 valeur sara pour que u k'i bila quoi ni m'o kɛ u t'i bila u bɛ dɔw bugɔ fo k'u bana quoi. An nana ka bɔ Libi u y'an minɛ ka taa an da tuguni de an tun bɛ prison de la donc an kalo filanan yɛrɛ dafara bi de donc an nana an ni mɔgɔ ninnu farala ɲɔgɔn kan ka na mais an mɔgɔ minnu jɔlen filɛ an fɛ an b'an dan ma de bon u taara k'an ka da kari de ka don an ka taa minɛ donc u bɛ yira tubabuw la k'u y'a minɛ ji kan de k'a sɔrɔ u taara an ka sow da de kari k'an minɛ ka na n'a ye nali diyara an ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ an bɛ ɲɛmɔgɔw fo nali diyara an ye yɛrɛ yɛrɛ parce que an kun bɛ sɛgɛn mun na u y'an bɔ sɛgɛn na vraiment an b'u fo. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ Mali jamana gouvernement ka fara a baaraɲɔgɔnw kan u y'u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ walasa nin tungaranke ninnu bɛ se ka Mali jamana lasɔrɔ. An bɛ aéroport la bi wulada nin na pour que ka an ka maliyɛn minnu bɛ Libi n'u tun bɛ situation difficile la dɔw tun bɛ kaso la dɔw tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ donc dɔw dogolen fana kun don. Donc ambassade y'u fara ɲɔgɔn kan et OIM maintenant OIM ye avion affrété o avion de filɛ nin ye o pankuru na ni mɔgɔ 163 de ye o mɔgɔw nana filɛ nin ye an compatriotes de don maliyɛnw de don donc je pense d'abord fɛn kelen b'u fɛngɛ bi u b'u faso jamana na donc moi je pense c'est une action à saluer à remercier l'OIM qui accompagne le gouvernement nali volontaire de don. C'est-à-dire que pratiquement, nous avons fait une ambassade là, il y a une interview de l'ambassade là. Et c'est sur la base de cette interview-là qu'il trouve sévère. Il trouve sévère, avion Benini, soit gouvernement avion Moussaka Bo, mais ni cas là, il y a OIM qui a des sorts, OIM est à Moussaka en charge pour que l'avion kana. Donc, le gouvernement a laïni na fana. Et OIM est engagé fana. Parce que la situation est telle aujourd'hui, en ambassade bien, en ambassade nous avons structure sur place là-bas, on veut collaborer là pour que les Maliens qui sont en détresse. Parce que vous voyez bien, il y a des bâtiments là, des maisons là, Banabato là, nous pourra cassola l'oufna là. Donc ni à la guerre ni befle ni bibina ou quand la ini kanakua jamana, fait que la ini kanaka jamana. Je pense que le gouvernement bijo ou jugia koro pour que vous soyez na tugomina, gouvernement comme Moussaka là, gouvernement partenaire comme Moussaka là pour que vous soyez rentrer mal comme tugomina. Go effectivement. A kɛra togo togo i nana k'i bolo fɛn to mais i ɲɛnɛma seri ka jamana na o ye belebele fɔlɔ o min filɛ nin ye musaka minnu tora yen an b'a ɲini ambassade fɛ an ambassadeur bɛ contact la hali bi n y'a wele tile bɛɛ an b'a wele donc an b'a ɲini a fɛ et je pense des institutions seront données dans ce sens là pour que ni minnu ka minɛnw bɛ se ka retrouver u ka ɲini k'a retrouver mais garantie t'an bolo ko la an kɔni b'a ɲɛɲini ngal kira sɔnna ma. Hakilina jiginna maliden minnu bɔra Libi ka na don Mali jamana kɔnɔ u bɛ taa mɔgɔ 163 ɲɔgɔn na la. Nin tungaranke minnu filɛ nin ye ka Mali jamana lasɔrɔ n'u kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Libi jamana ma. U bɔlen aéroport la u y'u kunda protection civile kan. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ u ka tɔgɔ sɛbɛnnu n'o ye recensement ye o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o yɔrɔ kofɔli in na. O kɔfɛ u bɛ sɔrɔ k'u ka denbayaw magɛ. I n'a fɔ komi jamana caman kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ ɲamanko o degun ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mananiw bɛɛ lajɛlen bi magoɲɛfɛnw k'a kɔnɔ a bɛ laban ni ka kɛ ɲaman de ye an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ jaabi caman ni faamuya o bɛ sɔrɔ ni laseli na. Mana ale kɛlen bi ka kɛ dabalibanko ye ka ɲɛsin an ka kɛnɛya ni an ka sigida ka sababu kɛ a lasago kojugu ani a cayalen don bi an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko mana n'an m'an kɔlɔsi a la bana caman de bɛ yen min bɛ sɔrɔ mana fɛ sabula mɔgɔw b'a jeni cogo fasugu bɛɛ lajɛlen na a sisi a bɛ bana caman de bila buna hadamaden na wa n'i y'an ka sigida ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko mana ale de bɛ matarafa bi ka tɛmɛ fɛn caman kan k'a sababu kɛ a sɔngɔ diya ani a sutura min b'a la o n'a ɲɔgɔnnaw caman ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko mana ye fɛn ye a bɛ sigida tiɲɛ a bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛsin kɛnɛya ma wa hali an ka baganw a kɔlɔlɔ bɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ bi n'i taara fan o fan i bɛ mananin de fili fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sababu kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ mana matarafa an bɛ don min na i ko bi. O kadira kɔnɔ maaw ka kan ka jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ mana min n'i b'a a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an ka sigida ma n'o ye environnement ye wa n'a jenina fana a sisi kɔlɔlɔ o bɛ kɛ bana caman sababu ye. O de la kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fara sigida lakanabagaw kan ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka wuli k'i jɔ yaasa mana a ka kɛlɛ walima a ka lasago lasagocogo la min b'a bali ka kɛ wale jugu ye ka ɲɛsin buna hadamaden ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kɛnɛya sabatiliko ɲuman ma. Mana ye fɛn ye min bɛ bɔ pétrole la sabula pétrole ale bɛ kɛ fɛn sugu camanba de ye jateminɛw y'o yira wa gazi minnu bɛ bɔ a la olu man ɲi buna hadamaden ma. Mɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la k'a fɔ ko mana n'i y'a fili ka ban o y'a kɛlen tiɲɛnifɛn ye. An y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ
kulu caman kɔni sigilen bɛ mana in a lasagonko nka gɛlɛyaba b'u ka baara taabolo la k'a sababu kɛ mana min bɛ labaara tile kɔnɔ o de ka ca kosɛbɛ. I mana taa fan fan i bɛ mana toni sigidaw la an ka kin kɔnɔnaw la ni an ka cakɛdaw la hali an ka dolanti kɛnɛw an ka bajiw olu n'a ɲɔgɔnnaw caman i mana taa fan o fan an ka duguba fara dugumisɛnw kan mana kɔni kɛlen don fɛn ye bi ni jateminɛ ma kɛ ka lakɔlɔsili k'a ko la a bɛna kɛ gwɛlɛyaba ye ɲɛsin kɛnɛya sabatiliko ɲuman ma ni an ka sigida lakana ko ɲuman ma sabula adamadenya foyi tɛ taa bi ni mana tɛ a jɔyɔrɔ ka bon an ka buna adamadenya la diɲɛ don o don nka o kana kɛ sababu ye an ka ɲina an yɛrɛ kɔ ka taabolo jugu dɔw ta o kana kɛ gwɛlɛya wɛrɛ ye tuguni ka ɲɛsin an ka kɛnɛya ma an ka kan tile kɔnɔ an ka mana matarafata an k'o hakɛ dɔn k'o bɛrɛ bɛn walima n'an ye mana ninnu n'an y'u matarafa n'an mago bɔr'u la an k'u fara ɲɔgɔn kan wɔrɔla sagolen na yaasa n'a cɛyara an ka se ka se n'a ye maaw ma minnu ka baara bɛnnen bɛ ka mana ninnu k'u bayɛlɛma k'u kɛ fɛn wɛrɛw ye o na kɛ sababu ye an ka se k'an ka sigida lakana k'an ka kɛnɛya o ka sabati. O de bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔso fɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ka bɛn ni kuma ye k'a lase aw ma aw ni cɛw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni ala sɔnna ma.